Radio Royal FM sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanganya 1 o tana gosira anw fɛ yan o waati kelen kanbagaw filɛ ni Baba Sanogo ale ka mɔtula sɔgɔmada in na ka butigiba in kɔnɔna na o waati kelen kanbagaw filɛ ni Ibrahima Jakite Ibe ale ka mɔtuba la waati na ka biro kɔnɔna na o waati kelen kanbagaw o b'an ka bi sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati ko fɔ aw ye o bɛ Ala dɔnna k'a fɔ Arabɛc ni o ye sɛbɛn min n'o bɛ adamaden kɔnɔ yamaruya k'a fɔ i bɛ sariya kɔnɔna na o baaraw daminɛna an fɛ yan kabiri tɛnɛn don kɛnɛyako nasiraw la an b'a ladɔnna k'a fɔ maire ka dankan sabanan Solo Jan Watara ale ye taama kɛ kunungo ka na minnu n'olu ye dɔgɔtɔrɔw ye tile 45 bɔɲɔgɔnko o bɛna kɛ an fɛ yan kunnafoni bakuruba la Mali gɛlɛyaba in a bɛ taa fan jumɛn fɛ maa caman ye hakilina di a kan sura debaw la caman y'a jira k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ ko Moktar ani Bandaw ko o ye minisiri 2 in bɔ a la ko o t'a kun bɔ k'a fɔ ko o bɛ taa n'o 2 bɛ Kati ko fɔcogo wɛrɛ tun bɛ sɔrɔ a la min ni nin tɛ kelen ye i n'a fɔ u y'a fɔ o cogo min na fɛn min ni o ye Burkina Faso ko jajikɛla maa 15 bɔɲɔgɔnko olu fagara o donko a kɛra olu dala o filɛ ni ye fɛn min n'o ye Burkina Faso tile yan fan fɛ ko nin baara nin kɛra o yɔrɔ kɔfɔlenw la ninnu ka fara kibaruya tɔ kan an ka sɔgɔmada in na donkubaru filɛ a dun bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu kɛ bi Araba Ala ka a hɛrɛ di an bɛɛ ma an bi a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ kɛnɛyako nasiraw la fɛn min n'o ye commune maire ka dankan sabanan Solo Jan Watara ale min n'a bɛ dɔgɔtɔrɔso la ani dɔgɔtɔrɔ caman kɔni tun bɛ taama la kunungo k'u yɛrɛ jira Zewakaw la o nana se radio so bɛɛ lajɛlen na kun wɛrɛ t'a la ka na jira k'a fɔ ninnu nana ka na sɛgɛsɛgɛli de kama sɛgɛsɛgɛli kun tɛ dɔwɛrɛ fana ye kɛnɛyako nasira bana ko olu sɛgɛsɛgɛliw de don a ka ca Ala fɛ ni o nana don maa min ka du kɔnɔ ɲininkaliw de bɛ kɛ maaw la walasa gɛlɛya min bɛ maaw kan bana minnu ni u mako b'o o kunnafoniw la o b'o ɲininkali kɛ maaw la o la ni maa min ye nin dunan n'u y'i ka so o mana dɔwɛrɛ kama o nana ka na kunnafoni ɲini de la kɛnɛyako nasiraw la an ka sigida la yan o bɛ cila min na k'u bɛ tile 45 bɔɲɔgɔnko k'a la o dun ye layiru ta ɲɛ k'a fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni Ala nana kɛ don o don k'u ka baara in kuncɛla n'o bɛ taa k'o bɛna kunnaya bɔ kɛ walasa faamuyali jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ a la a cogo min na Arabɛc ko ye maa caman haminankoba ye o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min kɛra siɲɛ dɔ in na kuma cayara ka da ka wolosɛbɛn ko kuma cayara kosɛbɛ o wolosɛbɛn ko kuma cayali o kɛra sababu ye maa caman bɛ ka kuma caman fɔ a ko kan o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ olu ko Mali gouvernement y'a yamaruya walasa i ka se ka Arabɛc nin kɛ ko a ka taa sɔrɔ wolosɛbɛn b'i la walima recensement min kɛra a mɛnna n'o o reçu b'i bolo ko i bɛ se ka kɛ n'o ye o kɛra sababu ye kunnafoni minnu bɛ bi o y'a ye k'a fɔ wolosɛbɛn ko minnu bɛ sen na a ka ɲi maaw ka hakili to a kɛcogo la walasa a kana na kɛ gɛlɛya ye maa minnu mako bɛ wolosɛbɛnw la n'a y'a sɔrɔ wolosɛbɛn t'i la o kan ka kɛ kɛcogo min na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛna se kiiri bolo tigilamaaw fɛ u ka kunnafoni di o ko kan walasa n'a y'a sɔrɔ maa min wolosɛbɛn t'a la o bɛ se ka wolosɛbɛn jɔnjɔn sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna se kiiri tigilamaaw ma ka ɲininkaliw kɛ walasa nin baara min filɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a ta sɔrɔ a la cogo min na an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ fɛrɛ olu o tigɛlen bɛ o siratigɛ la o wɛrɛ bɛ kofɔlen a ɲɛmaaba kunnafonidilaw gɛlɛya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min n'o ye Bubu Jalo ale gɛrɛla ni maa min nana nin baara in kama ka ɲininkali k'a la a bɛ se ka min fɔ a la an ka dɔw lamɛn. Radio Jigiya ani radio Danaya seko min b'an na o ye ka dɔ k'a fɔ min ye Arabɛc ye an ɲɛ b'a la u b'a fɛ k'a daminɛ o la sisan an bɛ kuma galama ka tɛnku min ye baarakɛbagaw ye o ka se ka bɛɛ lajɛlen bɔ fili la an b'a ɲininka tɔgɔ n'a jamu na fɔlɔ ale ka baara min a ka se k'o d'an bɛɛ lajɛlen tulo kan. N bɛ lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ ye Jean-Marie Sanogo ne ye agent Arabɛc ye Zegwa commune na yan
Zegwa commune na dugu mun bɛɛ lajɛlen kalo kelen kɔnɔna na voilà. A ka aravɛki ni a bɛ boli jɔn ni jɔn de kan. Bon ni aravɛki ni a fɔ nin ma ko ni phase spéciale enrôlement spécial donc a kɛrɛnkɛrɛnniyalen don mɔgɔ dɔw de kama o mɔgɔ ye joni joni papier kunuruni o fɔlɔ nin bɛ mɔgɔ minnu bolo ni u bɛ san 15 ka yɛlɛ donc olu de welelen don ni phase in na san 15 ka yɛlɛ récépissé bɛ minnu bolo olu de ko dɔn ani minnu bɛ a ta san 18 ka yɛlɛ olu de ko do fana ni olu ma phase tɛmɛnen ni si kɛ pepe donc olu de bɛ se ka na ni wolosɛbɛn ka na ni phase nin kɛ ni nana ni wolosɛbɛn k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i m'a kɛ donc i ka fɛn enrôlement min kɛ donc a dabɔkun yɛrɛ n'a y'a mɛn ko spécial a dabɔkun élection min nana vote min nana o nɔ ma gɛn de don parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u si sera vote ma mais aravɛki carte ni na t'u bolo donc a dabɔkun olu ye. Walasa o b'a jira k'a fɔ wolosɛbɛn tɛ minnu bolo olu tɛ se k'a sɔrɔ wa. non wolosɛbɛn tɛ minnu bolo olu tɛ se k'a sɔrɔ parce que a yera siɲɛ fɔlɔ minnu kɛra fili caman yera sɛbɛn kɔnɔna na k'a sababuya kɛ papier caman bɛ mɔgɔ bolo i bɛ t'a sɔrɔ a papier si ni si tɛ kelen gatigi sɛbɛn bɛ dɔw bolo gatigi sɛbɛn n'i y'a ta k'a lajɛ a caman na tile t'a la kalo t'a la i bɛ t'a sɔrɔ san dɔrɔn de don bon o ye bisigiyali ye n'i dun y'a bisigiya ni wolosɛbɛn nana bɔ kɛnɛ min kan e bɛ t'a sɔrɔ wolosɛbɛn n'a piripiri latigɛlen don bon ni e dun y'a kɛ ni gatigi sɛbɛn ou bien e y'a kɛ ni sɛbɛn wɛrɛ i n'a fɔ passeport a fɔ passeport ka ɲi i n'a fɔ permis de conduire ou bien carte d'identité k'a sɔrɔ o ni wolosɛbɛn fana tɛ kelen donc a fili bɛ na a bɛna fɔ sisan ko agent de ka fili don k'a sɔrɔ sɛbɛn min dira an ma k'a kɛ o de donna machine kɔnɔ o de la a fɔra gouvernement bɛnn'a kan wolosɛbɛn dɔrɔn ka na o ye sɛbɛn lakika ye n'an tilala a wolosɛbɛn ni a photo bɛ ta a bɛ taa fo sanfɛ donc ka n'a fɔ ko kɔfɛ ko fili kɛra n ka fɛn na donc o ti anw nɔ ye tuguni o y'a sɔrɔ a bɛ sanfɛ yen ka ban. aravɛki ni a daminɛna sisan a bɛ taa kuncɛ waati jumɛn yali a fana bɛna da Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna ma ou bien commune bɛɛ de bɛ na yan. donc aravɛki ni a daminɛna bi sɔgɔma in na donc kalo kelen de b'an bolo kalo kelen kɔnɔna na n'Ala ma basi kɛ an kan ka munumunu dugusen bɛɛ lajɛlen na dugusen bɛɛ Segu commune dugu bɛɛ de bɛ ne bolo donc ne de kan ka n sen ta ka bɔ ka taa dugusen bɛɛ la voilà. an bɛ waati min na komi sisan. ne tun ye ɲininkaliw minnu n'o tɛnkunna misi Sanogo la ka sanga aravɛki min n'a bɛ senna nin waati in na bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ maliden min ye wolosɛbɛn ta a man ca ninnu ye waati min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ i yɛrɛ ka adamadenya la hali n'a sɔrɔ kalafili o bɛ senna ko nka aravɛki fana kan ka wajibiya adamaden bɛɛ lajɛlen kan o siratigɛ la ko bɛ se ka nɔgɔya cogo jumɛn o la an y'a fɔ cogo min na ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sanni nin kalo kelen ka ban o kunnafoni de filɛ nin ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma n'a y'a sɔrɔ wolosɛbɛn t'i bolo i bɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ cogo min na walasa i bɛ se ka aravɛki kofɔlen a kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ɲininen don adamadenw bɛɛ lajɛlen fɛ olu ye o la nin dun k'a tɛ tɛmɛ kalo kelen bɔ ɲɔgɔn kan Segu n'a kungo don nin bɛɛ fɔ o bɛɛ lajɛlen n'a ta maa si tɛ wuli k'a ɲɛɲini fo a bannen kɔfɛ o bɛna i jɔ k'a fɔ ko o aravɛki t'u bolo o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ denbayatigiw n'a t'i den min bolo fɛɛrɛ kɛ walasa a bɛ se ka aravɛki sɔrɔ ka d'a kan diɲɛ bɛ taa la fan min fɛ bi don n'a nataw la ni n'a ɲɔgɔnna papiye ɲɔgɔnna t'i bolo i ka d'a la k'a fɔ a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye i yɛrɛ kɔ yan walima i denw ma don n'a nataw la. Bandaw ani Mukutari Wan ninnu fila bɛɛ tile fila bɔɲɔgɔnko dafara o bɛ Katikaw fɛ yen o diyanan ko tɛ a kɛra kɛcogo jumɛn na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Asimi Goyita ni ale olu de kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga dafiri o kɛra sababu ye olu minnu n'ale bɛ jɔyɔrɔ min na bi u bɛ tali kɛ vice président la nin furancɛ fanga in kɔnɔna na o nana fɔ ɲɔgɔn kɔ tile fila in na kosɛbɛ ko a kɛra i n'a fɔ a daminɛna a bɛ tile 15 bɔɲɔgɔnko bɔ bi ka d'a kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma caman kɔni bɛ a kɔnɔna na a kuma caman dɔ ye jumɛn ye a yira k'a fɔ tuma min na ni Bandaw ni ale ye yamaruya di ko ka gouvernement ci o gouvernement cilen ko fɛn min n'o Asimi Goyita a tun ka d'ale ye bɛnkan walima
bandaw nana na cogo min na a ka kunnafoni d'u ma k'a fɔ a ka di ale ka gouvernement ci gouvernement cira fɛn ma fɔ sɔrɔsirakan minnu kɛra sababu ye ka fanga yɛlɛma fɛn ma fu ɲinɛ ka tila ka premier ministre kɔrɔlenw k'o reconduit k'o kɛ premier ministre fɛn ma fu ɲinɛ ka tila k'o bila baara la baara min ni o yɛrɛ ɲagamina Moktar Wane de bolo ka da kan Moktar Wane a kɛra a ye maa maa da kan ka don gouvernement ko la a y'a bɛɛ lajɛlen kumaɲɔgɔnya k'a daminɛ parti politique la ka na société civile la ka na maa caman wɛrɛ la nka ko a ma sɔn fiyewu ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni sɔrɔsiw ye o y'a sɔrɔ charte minnu ni o kɛra bɛnkan ye tuma min na ni Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafirila a b'a ladɔnniya k'a fɔ o charte kɔnɔna na ko fɛn min ye lakanako ani kɛlɛko ye Mali la ko o ɲɛmaya dilen bɛ fɛn min n'o ye vice président Assimi Goïta ma a bɛɛ ka kɛ Assimi Go o bɛɛ ka ɲi nka ka na o ko sigi sen kan fɛn ma fɔ ale ɲɛna o ye fɛn min n'a y'a sɔrɔ olu de ye coup d'état kɛ hali n'a y'a sɔrɔ bandaw bɛ jamana ɲɛmaya la ko a tun ka d'o ye a k'a bɔ a sira dɔ fɛ dɔɔni o ma k'a la tuma min na ni gouvernement ko kuma fɔra o nana ka na bandaw kumaɲɔgɔnya aw ye kumana bɛɛ lajɛlen fɛ aw ma kuma an fɛ yala a kɛra kɛcogo jumɛn na an ka taa nin kuma in ma ɲi palais la yan an ka taa fɛn min n'o ye katikaw fɛ an ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ o kumaɲɔgɔnya kɛra tuma min na ni bandaw ale bɔra Faransi o siratigɛ la a bɛ i n'a fɔ kun bɛnna fɔ la o bɛn fɔla ni Assimi Goïta n'a a jɔɲɔgɔnw kun serera gouvernement min ma k'o sɛbɛnlen don gouvernement min nana kalan Mali télévision so la k'o ni o tɛ kelen ye nin dun kɛra kɛcogo min na faamuyali gɛlɛyara kosɛbɛ Assimi n'a a ka maaw ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ jalakiliba sɔrɔdasiw fɛ u y'o ta ka ɲɛsin Moktar Wane ma ko ni ko bɔra nin ko kɔnɔna na ko Moktar Wane de nɔ don o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kɛra sababu ye kun na sini o ye Moktar Wane minɛ ka taa n'a ye a Kati ani bandaw ko gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ jumɛn ye sɔrɔdasiw y'a ɲini bandaw fɛ Moktar Wane dɛsɛlen don gouvernement in kɔrɔ a k'a lajɛ u ka premier ministre wɛrɛ ta ka Moktar Wane to yen bandaw y'a jira ni a kɔni ma ɲɛ k'a fɔ Moktar Wane kɔni ye démission rendu ale bandaw fana ale tɛ sɔn abada ka to furancɛ fanga ɲɛmaya la a kɛra sababu ye bɛnba k'a la min na fo kana kunnafonidi kɛ kunnafonidi min n'a kɛra kunungo an ka jabaranduw la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Assimi Goïta ka kunnafonidila ale y'a jira k'a fɔ bɛnkan min tun tɛmɛna tuma min na ni furancɛ fanga bɛ sigi n'an b'a fɔ ko charte o charte ko bandaw ale ni Moktar Wane k'u ye a charte a kan tiɲɛ n'olu y'o tiɲɛ ko a bɛ wajibiya olu fana se ye min ye o de kɛ ni ɲɔgɔn faamuya si ma sɔrɔ a la ko olu kɔni ye min ta bi o ye baara min tun kalifalen bɛ bandaw ani Moktar Wane na k'u ye o b'u bolo ka da fɛn caman kan ka da fɛn fɔlɔ min n'a y'o fɔ kumaɲɔgɔnya min n'o ma se ka kɛ fiyewu Moktar Wane ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o b'a kun bɔ ka na ban maa minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ale ka fanga dafiri o don Modibo Kone ale ni Sadio Kamara olu min tun bɛ minisiriya la ka tila k'olu bɔ a la fɛn ma f'u ye ko o tɛ bɛn o de nana ni nin fɔɲɔgɔnkɔ ye ko nin bɛɛ lajɛlen maa wɛrɛ si nɔ tɛ Moktar Wane kɔ bandaw fana de ko ni Moktar Wane n'a a ma ɲɛ k'a fɔ ale kɔni bɛ fanga bila k'a fɔ Moktar Wane bɛ taa k'ale kɔni bandaw to yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o cɛ kɔni ti ale ye ko gɛlɛyara kosɛbɛ min dabaliyaba ye maaw sɔrɔ ko in kɔnɔna na parti politique ɲɛmaa caman ma sɔn ka kuma fo n'a nana kɛ M5 RFP a diyara olu ye URD olu kɔni y'a jira k'a fɔ a ma bɛn madame Seworo Kiyatu fana y'a jira k'a fɔ a ma bɛn n'a bɔr'o la k'a fɔ parti politique dɔ de kumana nin ko la ayi ko o kɔni o ma kɛ URD fana y'a jira k'a fɔ a kɛcogo ma ɲɛ jalakiba o taara ka ɲɛsin Assimi Goïta a n'a ka maaw ma kunungo maa minnu n'u ye jabaranduw lajɛ caman y'a jira k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ fili kɛra o fili CEDEAO de tun bɛ yen Moktar Wane hakɛto ɲini fɛn min Assimi Goïta a ye nin kɛ kɛcogo min na a tun bɛ se ka CEDEAO wele k'a jira k'a fɔ charte minnu bɛnna ka ko chartew ko a kɛcogo ma ɲɛ ni olu ma fɛn fɔ i bɛ se ka min kɛ ko i bɛ se k'o de kɛ
jalakiliba min bɛ bi hali bi France Inter la Musa Mara ale tun bɛ kunnafoni ale tun ye maa welelen bi RFI sanfɛ o ye a jira k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan fɔɲɔgɔnkɔ man ɲi Mali yɛrɛ kɔnɔna bi fiyewu min ka fisa ni nin kuma in tun fɔra ka da kan Mali fana ye jamanaba de bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya ko kan ko o de kɔni ka fisa nka filɛ dingala min dala ta ko a gɛlɛyara kosɛbɛ ɲininkali min bɛ yen yali ko a natɔ bandaw ani Mukutari Wanbolo wa walima a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na caman y'a jira k'a fɔ hali kunu tuma min na ni CEDEAO délégation nana Goodluck Jonathan o bisimilali Assimi Goïta fɛ a ma nɔgɔya fiyewu welewele de cayara maa caman wulila ka taa Assimi Goïta fɛ yen k'a ka sɔn ani CEDEAO ka kuma fɛn min n'o ye kɛcogo min kɛra ko la kunun ko fitiri yanfan 19h waati CEDEAO ciladen n'o bɛ tali kɛ Goodluck Jonathan na ale ni Assimi ɲɔgɔn ye Assimi ma munumunu kuma kɛrɛfɛ a ko min ti bɛn a mana fɔ cogo to k'o fa don olu de taara nɔfɛ ka na ka ko sara u la ko o fana y'a kɛcogo ɲuman dan ye nka kana kɛ min mana bɛn k'o kɛ k'o fɔ fɛn tɛ f'u ye a laban ko wɛrɛ bɛ na don a la min ni si tɛ kelen ye u nana se min ma Faransi tɔgɔ min b'a la o kuma ka ca kosɛbɛ ni maaw hakili b'a la tuma min na ni Assimi Goïta o bɛ coup d'état kɛ don min o kalo kelen kalo filanan tasuma tuguna kosɛbɛ jarikɛlaw la o tilara ka na jɔ ten kun jumɛn na a yɛrɛ ka fɔlɔ Faransikaw u y'u i sen don ko la ka bandaw wele ka fɛn f'a ye o y'a sɔrɔ nin taali min ni bandaw y'a kɛ Faransi a ma diya bandaw ye nka kabini a sera yen yɛlɛma donna kow la o kɛra sababu ye jarikɛlaw olu kɔni bɛ ka fɛrɛ waati min ka d'u ye k'o kɛ an bɛ waati min na comme sisan min jalakili bɛ Faransi nɔfɛ yali Modibo Kone ani Sadio Kamara o bɛɛ lajɛlen ye colonel ye olu bɔ kun la de kama sɔrɔ min fɛ ko olu y'u ka kalan fanba kɛ Rusi jamana kan ne ma du hakili b'a la Assimi Goïta ye tile damadama kɛ a bɛ Rusi jamana kan Sadio Kamara ale fana ye tile damadama kɛ Faransi fanga in kɔnɔna na a kun taara Rusi jamana kan ka taa baara ɲɔgɔnya ɲini ni Rusi jamana ye yali Faransi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tɛna diya Faransi ye n'o dun tɛ diya Faransi ye a bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na o maa fila minnu y'u ka kalan kɛ Rusi jamana kan ko telefɔni nana ci dɔw yɛrɛ ko ten tuma min na ni gouvernement bɛ ka sigi ko telefɔni bɔra Champs-Élysées la kunnafoni kɛrɛfɛ kunnafoniw la k'a jira k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ka fisa k'u ka Modibo Kone ani Sadio Kamara sen bɔ a la kun jumɛn na olu kɔni k'olu to a la ko a ka ca Ala fɛ Mali lakana ko k'a bɛ taa Rusi jamana kan ne dun ye maliden ta bi kɛmɛ sarada jama fanba de ko ka nin ko bila fan wɛrɛ kan diɲɛ lakanabaa bɛɛ lajɛlen bɛ Mali la o bɛɛ lajɛlen n'a ta o ta foyi tɛ ka bɔ ko la MINUSMA cɛ min bɛ yan bi a bɛ surunya cɛ 20,000 na Force Barkhane bɛ cɛ 5000 bɔ Takuba bɛ cɛ 1500 bɔ Force Licorne o fana bɛ yan ka fara Mali taw kan o bɛɛ lajɛlen ko ni o fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn cɛ 40 kɔ olu bɛ lakana nasaraw la bi foyi tɛ ka bɔ kow la a ma ladɔnniya k'a fɔ nin kelen bɛ gɛlɛyaba ye maa minnu ye deba k'a ka kunu dɔ kɔni y'a jira k'a fɔ Mali bɛ bugun min kan bi maa 3 ni maa min sɔnna ka a ka baara bɛɛ lajɛlen bila Maliko kama ni maa min sɔnna ka joli di Maliko kama ni maa min sɔnna k'a ni di ko o maa siya 3 o de bɛ se ka jamana in mara bi ko n'o tɛ ko in ka bon kosɛbɛ janfa barika ka bon Mali ma fo minnu yɛrɛ ye ɲɛmaaw olu dɛsɛlen bɛ ka tiɲɛ fɔ ni fɛn fɛn y'u ɲininka olu bɛ tɛmɛ kuma kɛrɛfɛ k'u ka bɔda ni ɲini ten an bɛ waati min na comme ça bi fɛn min n'o Goodluck Jonathan ale kɔni ni bandaw ka fara Mukutari Wan kan o bɛna ɲɔgɔn ye bi o ɲaawo ye ni min bɔr'o la ko o na kɛ lasili wɛrɛ ye Assimi Goïta da sera fɛnba fana kelen ma n'o o bɛ tali kɛ grève banbali min na tun bɛ sen na Mukutari Wan tɛ ka se ka fɛrɛsi sɔrɔ o la
mali sɛgɛlen kɔrɔ don n'a fɔra ko kura ko an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ kow la ko yɛrɛ gɛlɛyayɔrɔ de filɛ nin i n'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na o la kununko kabiri nin fɔra Goodluck Jonathan ale na min kɛra a bɔ min kɛra Assimi Goïta fɛ ko a ye min fɔ o y'a ye k'a fɔ ko a laban ko bɛna gɛrɛntɛ ta n'o ye sanction ye k'o ɲɛsin dɔw ma o ye ɲininkali kɛ nin bɛɛ la bi ko Mali kun tɛna yɛrɛ sɔrɔ nin ko in na ka d'a kan ni filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na sanction ko kuma bɛ fɔ o y'a sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnna kɛra jamana dɔw la foyi ti bɔ a la ko o gɛlɛyaba bɛ Mali kan bi kosɛbɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ min ta i n'a fɔ nanzaraw ka tɔnba Union européenne ka fara Faransi jamana kan ko o laban bɛna sariya bere dɔ ta ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu ma walima maa minnu n'o kɛra sababu ye ka nin furancɛ fanga in tiɲɛ ko bɛna bere ta o kama haka ja i tɛ wayasi bilen ka taa yɔrɔ wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko o kunnafoni dira kabiri kununko Goodluck Jonathan fɛ nka maa min nin fɔ o kɛra Charles Daniel ye ɲininkali kɛra la ka d'a kan ko kuma caman fana bɛ ka fɔ France Inter kunnafonidilaw fɛ o bɛ ka teliya kojugu Goodluck Jonathan nana ka na lamɛnni kɛ jaabi ma bɔ kow la fɔlɔ ale bɛ se k'a fɔ cogo di ko sariya sanction bɛ ta dɔ kama n'o fɔra yanni sigi ka fɔ cɛ ko yala tɛna na laban ko wɛrɛ la tun wa ɲininkali to min bɛ bi an bɛ waati min na komi sisan an bɛ Ala de deli Mali ko don a bɛ nɔgɔya cogo min na Ala k'o k'an bɛɛ ye Burkina Faso ludalan jadikɛla ma tan an duuru bɔɲɔgɔnko o y'o minɛ ko u bɛɛ lajɛlen bɔnna na Burkina Faso o don ka sanga u ka fɛlɛba min n'o y'a bɔ ka taa Burkina Faso tilebiyan fan fɛ ko nin baara in kɛra o yɔrɔ kofɔlenw la tile fila in na Senegalikaw fɛ yen Doudou Fall octobre kalo tɛmɛnen nin kamalen kofɔlen denmisɛnnin fitinin balontanna don a tun bɛ se balontan na kosɛbɛ ale de ko k'a bɛ taa garisɛgɛ lajɛ o nanzara jamana kan ma denmisɛnnin dɔ walima kuluntigi dɔ de kɛra sababu ye ka nin wari minɛ kamalen kofɔlen in na 250 bɔɲɔgɔnko o y'o minɛ cɛni fakɛ la k'o bɛ taa n'a ye Espagne u ye kamalen don kulu kɔnɔ a taara to a la a tora a la sa an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye cɛni yɛrɛ fakɛ minɛ ka tila minnu n'olu ye kuluntigiw ko o maa fila minɛ kamalen yɛrɛ a n'a dɔgɔkɛ o y'o bɛɛ minɛ kiri kɛra kununko a yirala k'a fɔ min ye kuluntigi ye ko o bila kaso la san 2 ka tila ka ɲangili bere ta nafolo kunda k'o da a kan bana dɔ wulilen bɛ Nigeria bi bana kɔrɔ dɔ n'o ye choléra ye a bɛ dugu min na o ye u b'a fɔ dugu ma ko Bawusi ko a bana kofɔlen wulila o yɔrɔ kofɔlenw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ ka maa min bɔnna ani na bi k'o de o barika ka bon kosɛbɛ ni diɲɛ selikɛnɛ tɔ min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma n'o ma wuli ka jɔ a laban ko a bɛna kɛ gɛlɛya ye donna a nataw la Bɛnɛnkaw fɛ yen Patrice Talon a sigilen kɔ o don a ka masakɛ golo kan a ye kunnafoni fɔlɔ min di ko a ka gouvernement kura o sigira a bɛ min fɛ i n'a fɔ a y'a fɔ fɔlɔ don min tuma min na n'a kɛra président ye siɲɛ fɔlɔ la ko k'ale dan ye mandat kelen ye o de la n'a ye fɛn fɔ sa kɔni n'a ye fɛn fɛn fɔ sa kɔni k'a fɔ danayaba b'ale kɔni ka beretugu n'a ɲɔgɔnnaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ danayaba ta kan tugun k'a d'a kan a ye fɛn fɛn fɔ ko a si ma ɲɛ a m'a si bɔ a sira fɛ wa a bɛ ka bɛn fɛn fɛn ɲini k'a bɛnko bɛ gɛlɛya ka d'a kan adamaden n'i ma se a politiki mana kɛ cogo cogo ko n'i ma se kumacogo la n'i ma se kumakan na batocogo la k'a laban a bɛ dafiri i yɛrɛ de da la o de kosɔn Patrice Talon gɛlɛya min bɛna sɔrɔ ko in kɔnɔna na i bɛ to i ka jamana ɲɛmaaya la kuma dɔ la gɛlɛyaba bi sɔrɔ san 5 bɔɲɔgɔnko i b'o kɛ hɛrɛ kɔni t'i ye RAVEC a daminɛna je bɔnna a lamina commune bɛɛ maa ma ni ka RAVEC ma kɛ i jija i ka taa kɛ maaw bɛ ɲininkali kɛ yali RAVEC bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛ sɔrɔ cogo jumɛn o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ a tɛ minnu na olu ka fɛɛrɛ kɛ ka RAVEC kɛ an ye nin y'a ɲɔgɔnna kunnafoni di Elhaji Nuhu Jara fɛ waati tɛmɛnenw la laɲini kan ka kɛ ka gatigi sɛbɛn sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i sigilen bɛ yan k'a di nɔgɔya la n'a y'a sɔrɔ i sigilen bɛ yan walasa i denw bɛ se ka wolosɛbɛn sɔrɔ cogo min na hali n'a kɛra jugement supplétif ye o kunnafoni kɔni n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ a tɛna kɛ yuruguyurugu la a tɛ kɛ namara la an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa nin ko in ka sigi sen kan cogo min na nin ye parti politique ka wuli waati fana ye o ka dɛmɛ se u ka militaw ma walasa hali n'a danna kunnafoni ma ka kunnafoni di kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a la cogo min na o siratigɛ la RAVEC maa minnu mako b'a la
o ka wuli sisan kabiri sisan ka taa Zeguwa mairie la n'a ka ɲi ka kɛ kɛcogo min na n'Ala sɔnna ma don n'a nataw la an da bɛ don o la k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kalo kelen nin kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn bila yan bi sɔgɔmada in na ka foli kura ka ɲɛsin aw ma ka fɔ ko a kan bɛn ni Ala sɔnna bi su in na hakɛto bɛ yen Gansala Mahamadu